Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka fɛn fɛn sɔgɔlen don Yendi TV la aw ni ɲantuma aw bisimila an ka bamanankan kunnafoni sentelima ninnu kɔnɔna la. Kayi mara kɔnɔna la an ka kɛlɛcɛw ye wulikajɔ laban minnu kɛ o kɛra sababu ye ka tiɲɛniba don jatigɛwalekɛbɔ kulu caman kunna dɔw bolila ka taa u ɲɛma dogo Ɲoro mara kɔnɔna la avril kalo tile 12 san 2026 an ka duguma kɛlɛcɛw olu wulila ka taa wuli jatigɛwalekɛbɔw dagayɔrɔ caman na Sandare Bani ani Kɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ u ye jatigɛwalekɛba ma caman bɔnɛ u ni na ka tigɛ kɛ kɛlɛminɛw caman na i n'a fɔ marifaw marifakisɛw motow ka taa fara arajo ale ni mugu pɛrɛntaw kan. Kunnafoni bɔra an ka kɛlɛcɛw ka ɲɛmaaba yɔrɔ lasiri dɔ kɔnɔna la min carila avril kalo tile 14 na san 2026. Hali bi an bɛ to Kayi mara kɔnɔna la an ka jagoko ɲɛnabɔyɔrɔ ɲɛmɔgɔsoba ale ye Kayi station dɔ datugu ka nɛgɛ kɛ a la sabula jamana ɲɛmaaw ye sariya min sigi o sariya batobaliya. Sɛgɛsɛgɛliw senfɛ o bɔra k'a fɔ ko station tun bɛ ka gasoil litiri 1 feere maaw ma 190 k'a sɔrɔ jamana ka sɔngɔ sigilen o ye 188 ye. Ka sanga ni o sariya sɔsɔ walew ye u ye station in datugu. Hɛrɛma kɔnɔ douane cakɛlaw ye tigɛ kɛ drogue dɔ la ni o ye cannabis ye a kuru 82 tɛnɛndo in na avril kalo tile 13 san 2026 drogue nɛna musoka 2 bolo minnu tun bɛ taama sira kan bisi mangamani dɔ kɔnɔ n'u tun bɔtɔ don an kɛrɛfɛ jamana dɔ kɔnɔna la. Mali kalanden 2 olu fatura Tunisie jamana kɔnɔna la avril kalo tile 12 su ka dugujɛ a tile 13 la kalanden 2 don min ni u bɛɛ lajɛlen tun ye du kelen denw ye Aisha ale ni Tantu Dunkasi. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko u dalen sunɔgɔ la su fɛ u ka gazi de fiti kɛ gazi bɔra ni ka nin maa 2 ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛnakili minɛ k'u bɔnɛ u ni na a kɛra dusumakasiba ye Mali denw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu sigilen don Tunisie jamana kɔnɔna la an bɛ dugawu don kɛ Ala m'u dayɔrɔ sumaya. Ninnu de tun ye an ka bi kunnafoni sentelimaw ye an sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan ka lase aw ma nin wagati in na Yendi TV sanfɛ an b'a fɔ aw ye ko aw k'an bɛn waati wɛrɛ kunnafoni sentelima wɛrɛw kɛnɛ kan.